Cherifla flebaw ambi aw bela jele fo ka walignmando am fleba munum bi mali kono mali koka anga fuli ananga walignmando be kata bela jele ama nyina Allah taala fe ala ka nema aka hine aka baski ala ko dine na bela jele ma fuli walignmando ama di sobuñ mama asayidi Sharif Usman Madan Haidra amba fo ka walignmando ka do kay ka do nyina fe ka nyina ala fe ala tay shi ala tay kenay ala tay labanguñ may ala ko di ana mana ka dima bela jili mbade o tebene ko andeme baw mamunu mandeme ni mbarayna ambu foku walin mando ka nyini ala fe ala ka sukuja ala ka gaske mandanu bela jili ma kren yana otes Ousmane Traoré sisa wane électronique minen fe be mbalma ke mbalma muso ni mogobe ala akurama fara batrima ka nimbe chaman ba tonembe otesi fe Ousmane Traoré fe ama nyina ala fe otes ala ka sukuja ala ka gaske mandana ma mbade otesi temene ko fe café Niger. Assalamu alaikum ambe Cherifla mo fo ambe émission Tchounkan mo fana fo ka nalila café anye Nigérien ke o tode sino produit mumba kono nafa bode ka Niger yanga marque de anga katewu nanga café ube anga marque de Niger café Niger te Niger bon café qu'on a ambe café Niger on commence à kana nyina et 100 ans dafa malla on a commencé en 2009-2010 parce que ambe bamba munka o qualité de anga bara be basé qualité de depuis café ndamna ni goukele munya ni qualité munya foy ma sanjala 100% pur café mélange foy tala. Voilà, donc on est en train de nambe bara munga ka ke bara nyumay café Niger café mi ni nyagamintala café mi ni bela jele ka bulongoni nyeslendo ama nyeko jugu fe café be soro fanta ni nani bela jele café Niger be soro fanta ani nani bela jele café Niger abe soro tabalintigu fe abe soro café firlaw fe abe soro boutique bela jele fe amma foko ala ka suguja ala ka gasken mandanuma o ko fe te faki binne te faki bin tebe nga temina nyebe tunywana ana gubi tunywana ode faki bini tedo temi niyami abi teko magunye iba mi teko mingama abunye wa iba mi fana galabu kena mingama fana abo bela jele dima te faki bini fana be soro jamana fantani nani bela jele ngani mogobe a camion fa santana wili ka se sutiba rompoina ka nyesi esha socialma moto royal chaman jolembe adala be te faki bini carton chaman balde soroy ama nyina ala fa ala ka suguja ala ka gaska mandanu bela jelema mbade o tebene ko fe ame sobram ka keneka ale société belebele bay izini belebele bawdo izini mi me fen chaman gla nga kerengere yana ka fe mi mambolo ode aka jidaka ni bigla an yurufe ya baginda izini yere chongo men baginda de abe fen chaman gla nga jidaka akeme ka jicha manglambi niya cocktail lamay yiriden chaman ji farali nyogon ka ke jidumay jidaka be ogla niya lemuruba ji fana be otuma ama nyina ala fe jidaka abi soro fantani nani bela abi soro alimentation na abi soro sugula abi soro butukutigu fe abi soro fantani nani bela jele mbaliw ay jidaka miaka laja na daka menywana ama nyina ala fe jidaka anana minga ma no de ka anyiru ga yiride bayelema anyiru ko mi wa biglanga jamana fana kona ya o ya damana nyeta bay otmana ama nyina ala fe jidaka ala ka to moko ka famu moko ka do ka fo ajabe tugo mina ala ka suguja ala ka gaske mandanu bela jelema mbade on jidaka temene ko fe ami temena nga nyiningali ye flay fuka ta se sabama nyiningali kele niya jabi ami jidaka ama cocktail di maiba mika laje nyiningali folo niye sodo e ambulanga so indo halbi so to joli bi damne duguma ka yele ngale so in joli bi damne sanfe ka jigo so jme o nyiningali folo nyiningali flana niye chide ndoy nabita aseno mambu ngana bi seki aseno kabu ni chide imbita chila aseno mambu ngana bi seki tumana mena aseno kabu o chide jme karamo fane ni nyiningali fla de bambulu jidaka ale ka demena na tigela mina flebo be wasa soro olani ala ka janga temeni baray merci ngoro iniche awante sumo ko bedi nyado bashi konti ela basite
n b'a fɛ k'i ɲininka ni gɛnna nin de ye jus dakan ye nin y'a cocktail lama ye a jiriden caman faralen ɲɔgɔn kan o ji de ye nin n'i ye jus dakan in sɔrɔ nin kun tɛ nin ba in na ɲɔrɔ dan ko n tɛ nisɔndiya la. awɔ nisɔn ka di yɛrɛ. a ka di ye kojugu. awɔ kosɛbɛ yɛrɛ. nka so dɔ de b'an bolo nin so in jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma o ye so jumɛn ye. ka daminɛ sanfɛ. a jɔli de bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma. ka sanfɛ ka jigin duguma. ne t'o dɔn dɛ. o tuma i tɛ si fɛ yan. a ka di n'i y'a sɔrɔ a ka di mais a question a ka gɛlɛn dɛ. cɛw kan bɛɛ nin ye jus dakan talen k'i da. merci Ngoro ni ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. I delila ka jus dakan to a mɛn. Ouais, bon ma deli k'a tɔgɔ mɛn fɔlɔ. I ma deli k'a to a mɛn nin y'a to a mɛn ne fɛ nin de ye a jiriden caman farali ɲɔgɔn kan k'a kɛ cocktail ye a sumaninba ni gɛnnaba d'i ma nin ka di ye. Ouais non a ka di ye quoi. N'i y'a sɔrɔ a ka di ye. Ouais a ka di ye. N'i ye ciden dɔ ye n'a bɛ taa sennɔ man bon nka n'a bɛ segin a sennɔ ka bon ciden jumɛn ye. Non cɛ la ne t'o dɔn. Cɛw jus dakan tala k'i da. Ne bamuso e ni ce. Nse retlina. Nya dɔ basi kɔni t'i la. Alhamdulillah. I delila ka jus dakan to a mɛn. Dakan to a n y'a tɔgɔ mɛn mama min fɔlɔ. Ne ba i bɛna min n'Ala ka jɛ surtout nin y'a cocktail lama de a jiriden caman faralen ɲɔgɔn kan n'i y'o ji de n'i gɛnnaba d'i ma a ka di ye. A ka di n ye. Nin ye so dɔ de nka nin so in jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma o ye so jumɛn ye. K'a daminɛ sanfɛ ka jigin duguma. Ne bolo kɔni o ye jogo ɲuman ye dɛ. Ala ka jogo ɲuman k'an bɛɛ la nka maakɔrɔ i kɔni b'a sɔrɔ sa nka komi ko i ma deli ka jus dakan min n bɛ nin d'i ma i k'a min e ka taa nin min y'a mɛn nin y'i ta ye kan bɛɛ merci kan bɛɛ ami merci. Nerika i ni ce. A b'an ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ na. I delila ka jus dakan to a mɛn. Non n ma deli ka tɔgɔ mɛn. Ni gɛnnaba d'i ma nin y'a cocktail lama ye a sumaninba nin ka di ye. Nin ka di ye kojugu. N'i ye so dɔ ye a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye. A jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma. O ye so min ye o ye hadamaden ka ɲɛnamaya yɛrɛ de ye. Hadamaden ka ɲɛnamaya cɛw tɛ jus dakan tala k'i da kan bɛɛ. Ngoro i ni ce. An b'an ce. N y'a dɔn baasi t'e la. Baasi foyi tɛ yen. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan i delila k'a to a mɛn. Jina. Jus dakan. Jus dakan wa n k'a tɔgɔ mɛn. Ni gɛnnaba d'i ma nin ka di ye. Ni ka nin sɔrɔ ka min tilegan na o ka di n ye dɛ. N'i ye so dɔ ye a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin o ye so jumɛn ye. So ka joli daminɛ sanfɛ. A so pasiba n'a fɛn bɛɛ bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin. Ka so joli daminɛ sanfɛ ka jigin. Yɔrɔ so tɔw joli bɛ daminɛ duguma ka yɛlɛ. Nka ale ta bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin. Sisan o ye kɔnɔɲaga ye. Kɔnɔɲaga o kɔni bɛ san ni dugu cɛ nka o tɛ. Ngoro jus dakan tala k'i da kan bɛɛ han. Ngoro ni ce. N b'an ce. N y'a dɔn baasi t'i la. Tɔɔrɔ tɛ na. I denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan d'i ma sumaninba nin y'a cocktail lama i bɛ cocktail kɔni dɔn. N b'a dɔn. N'i gɛnnaba d'i ma a ka di ye. A ka di n ye. Nin ye so dɔ de ye a jɔli de bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye. Kɔnɔw ka ɲaga. Kɔnɔw ka ɲaga hali bi yan o tɛ kan bɛɛ. Ngoro ni ce. N b'an ce. N y'a dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ jus dakan cocktail lama sumanin d'i ma i delila ka jus dakan to a mɛn. Jus dakan nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a mɛn. O tuma na n'i gɛnna n b'a d'i ma nin ye so dɔ de a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn. Bon n'an ka a fɛn lajɛ ne sera ka a jaabi sɔrɔ rafraîchissement boisson cocktail bon tiɲɛ yɛrɛ n ma se ka nin dɔn. N ka jus dakan di yan Ngoro kan bɛɛ merci. Ngoro ni ce. A b'an ce. N y'a dɔn baasi t'i la. Baasi foyi tɛ na. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan cocktail lama sumanin d'i ma i delila k'a min. Bon ma deli ka min nin ye jus kura ye ma deli ka nin ye ma deli ka min. N'i gɛnna n b'a d'i ma n'i ye ciden dɔ ye a tatɔ sennɔ ma bon a segintɔ sennɔ ma bon o ye ciden jumɛn ye. O ye ja ye. Ja o tɛ Ngoro kan bɛɛ. Baba ni ce. A b'a ni ce. Baasi la. Baasi foyi tɛ. I denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan d'i ma. Jus dakan i delila k'a to a mɛn. Awɔ i y'a tɔ mɛn. O tuma na n'i gɛnna n b'a d'i ma. Nin ye so dɔ ye a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin so jumɛn ye. So nin bɛ da a bɛ jɔ sanfɛ ka da dugu ma. O ye diɲɛ de. Diɲɛ Ala ka diɲɛ tigɛ cogo ɲuman nɔgɔya o tɛ k'a bɛɛ. Makɔrɔ ni ce. Nse yan ce. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. I denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan cocktail lama d'i ma a ka di ye. A ka di n ye. N'i y'a sɔrɔ a ka di n ye. N b'a fɛ a ka di ye. Awɔ. Nin ye so dɔ de ye a jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye.
K'a daminɛ sanfɛ ka jigin duguma. O ye si ye. O ye si ye. Si kelen kelen. Ala ka si ɲuman d'an ma. Nka o tɛ dɛ. Ala ka si di ma k'an bɛn han. N kɔrɔ i ni ce. An b'an cɛ. N ɲɛ dɔn baasi t'i la. Baasi tɛ n na. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan cocktail laman d'i ma a ka di ye. A ka di n ye. Nin ye so dɔ de ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn. O so ne hakili la o ye barika de ye. Ala ka barika don an na nka o tɛ n kɔrɔ i ni baraji merci. An cɛ. N kɔrɔ baasi t'i la. N'i gɛnna n bɛ jus dakan d'i ma a ka di ye. A ka di n ye. Nin ye ciden dɔ ye a tatɔ senɔ man bon nka segintɔ senɔ ka bɔ o ye ciden jumɛn ye. K'an bɛn. N kɔrɔ i ni ce. A man cɛ. N ɲɛ dɔn baasi foyi tɛ e la. Mala tanu. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna jus dakan a bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ yan. N'i gɛnna n ma cocktail lama sumani d'i ma nin ka di ye kɔni. Nin ka di n ye. I bɛ jus dakan fɛ. N b'a fɛ. A diyara n ye nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye. Ɲana n t'o dɔn. N kɔrɔ k'an bɛn. N kɔrɔ ni ce. Ça va patron? N ɲɛ dɔn baasi t'i la. Alhamdulillah. N b'a fɛ k'i ɲininka n'i gɛnna n bɛ jus dakan cocktail laman d'i ma jiriden caman faralen ɲɔgɔn kan o ji a sumani jus dakan bɛ dilan an fɛ yan n'i gɛnna n b'a d'i ma a ka di ye. A ka di n bɛ taa di muso ma. Tuma i yɛrɛ t'a min de. N bɛ taa di muso de ma. Ayiwa o diyara n ye ni bɛɛ y'a kɛ ta ɲɔgɔn na o ka ɲi nin ye ciden dɔ ye a tatɔ senɔ man bon nka n'a bɛ segin a senɔ ka bon o ciden jumɛn. A tatɔ senɔ man bon. Nka n'a bɛ segin a senɔ ka bon. N'a bɛ segin a senɔ ka bon. A tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. O tuma i muso pɛrɛdila k'an bɛn. N kɔrɔ e ni ce. Aba n tɛ. N ɲɛ dɔn baasi kɔni t'e la. Alhamdulillah n bɛ yɔrɔ min na sisan baasi foyi tɛ n na. I dɔgɔnin bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan cocktail laman d'i ma sumani nin bɛ dilan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan n'i dilanna n b'a d'i ma i b'a nɛnɛ nin ka di ye. Alhamdulillah a ka di. Nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn. A joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma. Bon tiɲɛ yɛrɛ la an t'o kɛ sankolo ye fɛn bɛ sankolo fɔlɔ dala ka sɔrɔ dugukolo da. O tɛ n kɔrɔ ka bɛn. N kɔrɔ ni ce. Baasi la. Baasi foyi. E delila ka jus dakan to a mɛn. N y'a min yɛrɛ. I y'a mɛn i y'a min a bɛ cogo di. A ka fisa. A ka fisa n'i gɛnna n b'a d'i ma ni a ka di yɛrɛ de a cocktail lama n b'a d'i ma o ka di ye kɔni. A ka di n ye. Nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye. Bɔn n'o kɛ baara ɲuman ye. Baara ɲuman ala k'an kɛ baara ɲuman kɛbaa ye o tɛ k'an bɛn merci. N kɔrɔ i ni ce. N b'a n ce. N ɲɛ dɔn baasi foyi t'i la. Hɛrɛ dɔrɔn de bɛ n na. I denkɛ bɛ nin ɲininka n'i gɛnna a bɛ jus dakan i delila ka to a mɛn. Ayi n ma deli ka tɔgɔ mɛn. O tuma na nin y'a to a mɛnnen i fɛ wa i bɛna min fana n'i gɛnna o ka di ye kɔni. Awɔ o kɛra n ye. An ko so dɔ de b'an bolo a so joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn. So min joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma. Jɔn wala ne t'o dɔn. Baba jus dakan ta la k'i da kan bɛn han. Merci. N kɔrɔ i ni ce. Marhaba. Baasi kɔni tɛ e la. Alhamdulillah. E delila ka jus dakan to a mɛn. Non n y'a tɔgɔ mɛn. Ni gɛnna n b'a d'i ma nin y'a cocktail sumani nin ka di ye kɔni. Nin kɔni nin bɛ maa sɔn suma. Nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn ye. A joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma. Karamɔgɔkɛ est-ce que o tɛ kɛwale ye. Kɛwale ɲuman ala k'an kɛ o kɛbaa cɛw tɛ k'an bɛn n kɔrɔ n'i y'a talen k'i da merci. N kɔrɔ ni ce. A b'a ni ce. N ɲɛ dɔn baasi kɔni t'e la. Ayi non baasi. E b'a fɛ ka dɔ min jus dakan na. N bɛ fɛ ka dɔ min a la. A ka di ye. A ka di n ye. I delila k'a to a mɛn. N delila k'a tɔgɔ mɛn. Nin ye ciden dɔ ye a tatɔ senɔ man bon nka n'a bɛ segin a senɔ ka bon o ciden jumɛn. Bon karamɔgɔ n t'o dɔn dɛ. Mɛ i jɛla jus dakan kɔ wa. Bon tiɲɛ na a man ne ka diya sa. Ka bɛn. Ne ba i ni ce. Nse man ce. Baasi foyi t'i la. Baasi tɛ. I denkɛ bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'i gɛnna a bɛ jus dakan d'i ma i delila ka jus dakan tɔgɔ mɛn. N delila ka tɔgɔ mɛn. Nka n'i gɛnna i denkɛ b'a d'i ma o ka di ye. Nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma so jumɛn. N t'o dɔn. K'an bɛn i ni ce. N kɔrɔ gɛrɛ na yan. E ni ce. A b'a ni ce. I ni sugu. A b'a ni sugu. I dɔgɔnin bana a bɛ fɛ ka jus dakan d'i ma a sumani cocktail lama i bɛ jus dakan i b'a fɛ. Kosɛbɛ. A ka di ye. A ka di n ye kosɛbɛ. Nin ye so dɔ ye a joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma o so jumɛn. A joli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma.
Ai sebe koro mirde no te ji Dakan mi ta ki dan de. O buguso ye. E buguso ote. Kambe ote. Ngoro ni che. Manche. Bashitila. Basfutena. Mba fe ka ji Dakan dima a cocktail lama sumani dima e ka nene akadie kon. Akadie ko jugu. Ah ningade ko sobe. Ni e chide no e. Atato seno mambo nga nabi sega seno ka bo chide jme. O chide mi. O kuma gande ni kuma bori da kono. At ibime bu da kono e mba fo. Itaro ki kuma jugu fo ni ya fo e ba fo minu yi. Olu le ba do ki kuma jugu fo oro la e ba do ki kuma jugu fo. Ah ngoro e debrouiller nga ote ha kambe ji Dakan tala kida. Okay, c'est okay. Ndo ni che. Manje. Basila. Na basila. E de la ka ji Dakan mi. Na madelo mi fola. Otmana ni jija e ba mi o kadie kon. O kon kadie. Ni sodo ya joli bi dabne sa fe ka jigo sojme. Bon. So Sanji. Sanji. E ote ni jo Sanji ko rabi se be ko chide kambe. Merci. Sanji. Ngoro ni che. Banje no. Bashi kon tela. Bashi fu tena. Ni cocktail mine. Ni ne ji Dakan ni gana ba di mai bitana. Ni ngadi. Ngani. Ni sodo a joli bi dabne sa fe ka jigo juguma sojme. O hakli. Ala ka hakli mandama. Chaw nga fendi akambe ha. Ngoro iniche manti nyedo bashi tela bashi foten mba fe ki nyini ga ni ga na meji Dakan sumane cocktail di ma ngadi ngadi ko sobe ango sodo bambula joli bi damne sa fe ka jigo sojme o jire jire e o te kambe kamu fo ha tiens la jingade ngoro ni che wa nte bachila bas foite mba fe ki nyini ga ne ba fe ka ji Dakan domi ka laje akadi kon akadi ko sobe ni chide ndoy atato seno mambo nga nabi segi aseno ka bo chide jme na tato seno ka bo atato seno mambo nga nabi segi aseno ka bo ngo de chide jme o chide jme chara mase hodo wa kambe ngoro ngoro ni che awante basila basta alhamdulillah mba fe ka ji Dakan cocktail la mandi ma idela ka ji Dakan to ame nya to come ha idela ka mingon mami me ko fa jogo la kadi otma ban ala ka tu ka so ni sodo ya joli bi damne san fe ka jigo sojme ni sodo ya joli bi damne san fe ka jigi so to joli bi damne duguma ka yele ngale tabi damne san fe ka jigi ale joli bi damne san fe ka jigi duguma o kolon kolon te kambe ngoro ni che ba basila trose e de la ka ji Dakan de la ka to ame ay mame ima delika mi ngani jija e ba mi ni ya mi ngona kadi akadi ni sodo a joli bi damna san fe ka jigi juguma sojme bon ne ga jatela o kaburu kaburu ona ka surunga ute kambe ha merci ngoro ini che manje basila mba fe ka ji Dakan dima karamoko kadi kon o kadi ni sodo de a joli bi damna san fe ka jigi juguma sojme alhamdulillah ne to sodo ne ay wala ka wati wara jirana ngara ko kamu fo ha kambe ngoro ini che awance bashi tila bashi foitana mba fe ka ji Dakan cocktail la mandi mai ka du de la ka ji Dakan to ame ay madele go otmana ni gana mandi ma kadi kon akadi ko ni chide doy atato seno mambo nga nabi seki aseno ka bo chide jbe mo se go do tana ni so do joli be dam na san fe ka jigi ko so jme boy gleki gleki edloki e ote kambe baba ni che nalke basila to se idenge bina ngali kila ni gana be ji Dakan dima ji Dakan de la ka to me ma de ka to be ya isa otmana ni gana de ke ma dima kadi kon akadi ko so ango so do de bi dinge ubulu abi joli de be dam na san fe ka jigi ko so jme sangolo baba mo franga don taka ala ka do fara shiga kambe ha kambe ngora ni che bante basila sobo mba fe ka ji Dakan dima idela ka ji Dakan to ame no ma de kale mana ni gena ba dima kadi ango sodo bambula joli be damne san fe ka jigi tugume sujme sharia kilingili otma ala kambe ke sharia la batu bay o te kambe ha merci ngoro iniche mba songo bajila alhamdulillah malatan e de la ka ji Dakan domi ni de la kan domi ni gena ma cocktail la ma di masumani ni ngadi ni ngadi ko sobe re be jani ko sobe ajala ni sodo a joli de be damne san fe ka jigi tugume sujme o te gleki
legele ya mi logi mi medoa e ote ngoro itebe na ngile ni kerefe kambe ha ngoro ni che bajila ni mine ni neji Dakan ni gena bitana ni ngadi ko jugo ni so da joli be dam na sanfe ka jigi ba so jume izinu izinia ay izini so basma madam na duguma ngoro kambe ha makoro ni che Manche. Bajila Alhamdulillah. E ba fe ka do meji Dakan Ah vraiment ngadi. Ni chide ndo atato seno mambo ngana bi seke seno ka bo chide be Au chien. On fien e ote kambe ngora ni che Bajila dawasa e de la ka ji Dakan do mi bon model ganimi ni gana basumani di ma cocktail ma ukadi so do bambulo keme ka mako kamana gwa joli bi dam na sanfe ka jigi duguma so jume o kaburu re e kaburu ala ka na cheja o te kambe merci ngora ni che nyado bashiti la no alhamdulillah mba fe ka ji Dakan di ma cocktail ma iba fe kon ko jugu ni so doy a joli bi dam na sanfe ka jigi duguma o so jume o limanari ni mania ala ka nyuma na ma ngoro itebe na kerefe kambe ha merci ngora ni che Bajila ba fuite e be ji Dakan fe awo ni so do joli bi dam na sanfe ka jigi duguma so jume o irisule hein yiri bi dam na sanfe di yiri bi dam na sanfe ka na club be falenga yele de o abe sanfe ka jigi mo franga don taka makoro kambe ngoro iniche amba nche Bajila bachi fuitana e de la ka ji Dakan do mi ji Dakan de la mi ni gena mi do re di ma cocktail ma kadi kadi ko jugu so do de bamula joli bi dam na sanfe ka jigi duguma so jume a chunga ko ted logi e ote logi do ni bi dam na sanfe ka jigi logi do li bi dam na duguma ka yele kambe Cherifla flebaw ambi aw fo ka walinyma do am fleba munu bi mali kono mali ko ka foli ni walinyma no bi di bela jelema mbado ni neji Dakan ni ya cocktail lamai a giride chama farali nyogon ka ke jidmai ode ni asumani mbade ni ji Dakan be gla an yere ka jamana kono ya kerenkerenyana a glan yɔrɔ be Baginda di a jɛnsɛn be jamana in fantan ni naani bɛɛ lajɛlen a lemurubaji be yen a cocktail be yen a bɛ sɔrɔ alimentation na a bɛ sɔrɔ butigitigiw fɛ yen a bɛ sɔrɔ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen a tɛ tɔɔrɔ se buna adamaden ma kɛrɛnkɛrɛnyana n'i ye dumuni kɛ k'i kɔnɔ yɛrɛ fa n'i b'a fɛ a ka jigin e ka ji Dakan dɔɔni min a bɛ kɛ sababu ye ka dɔɔni jigin a la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di an dɛmɛbaa tɔw ma hôtesse Café Niger Tefaki bin nin bɛɛ lajɛlen an dɛmɛbaaw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma n b'a dɔn ɲininkali tun ye 2 ye nka a ma jaabi dɛ ɲininkali fɔlɔ an ko nin ye fɛn so dɔ de ye an bolo a so jɔli bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin duguma o ye so jumɛn ye a ma jaabi nin ye ciden dɔ ye a tatɔ sennɔ man bon nka n'a bɛ segin a sennɔ ka bon o ciden jumɛn ye nin si ma jaabi nka n'Ala sɔnna a ma an bɛ waatinin kɛ nin ye n'a ma jaabi an yɛrɛw b'a jaabi ni Ala ka jɛ ye an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta k'a di maa minnu b'an dɛmɛ ni question ɲumanw ye an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dawuda Sangare ale bɛ cercle de Kɔlɔnjɛba n'o de ye commune mara la donc u b'a wele ko monsieur le maire Dawuda Sangare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Sankaw ka vie Jara ale bɛ immeuble Bakɔrɔba Berté la manatasaw ni matelas a b'u de feere an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Ousmane Sonta filɛ artisanat ale bɛ Darul Maktaba la Darul Kitab kitabu fɛn o fɛn bɛ yen ni mɔgɔ b'a la yaasa i ka dɔnni ka jidi wuli ka se yani artisanat yani ka se centre islamique ma i bɛ yani Ousmane Sonta i b'ale sɔrɔ yen an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sugu ja Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka waati wɛrɛ jira an na wa salam merci.